إنهم لا يؤمنون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي الحكمة لداود آتينا الحكمة وفصل الخطاب. ونصلي ونسلم على من بعث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبن مسد عالتنا كبركنا كشي أن النعمة أمو جامعين مسد عالفة أبو كان كنت محمد كان صلى الله عليه وسلم أنما أمتك كندك فوكسي القيامة جدوما أمبا مسد على الدلي على كامبلا جلم فرع جمعك. سورة الأنفال قالتنا أدللي كفولي سورة آية لما مني أنغا ولندن لمن جراءك كافرو يلا يردي على كرام صلى الله عليه وسلم كتلك الله يردي جين على كرام صلى الله عليه وسلم أبنا مدينة واتمي ويسرى قبيلة بدم ضلي بنو قريظة بنو نذير بنو قينقاع أوس أن خزرج نيب قبيلة بلد توروية ودبكم من مدينة على رسول الله عليه وسلم برمبان كانوا بني إسرائيل لا يرد ترانو نيوچه انت أو كلا أو كنان كلا نما كوكا بن كلا نامن دم أتوتي لما دم كان كلا نما كوكا بن أو كلا انت فروتي لما كاكا أو كلا ولا يروسينو نيوچه قبيلة من مويلة بنو نذير ولود فلكا لايروين جين بنو قريظ ولود فلكا لايروين جين كلام من غرس لموني كافرون نيونجنو بدري كله وفرلا كافروكا كسلمو كله كلا باني على كراب منوفة وكوكو نينانا وكوكو ما دبا كما على كرايوم ما كتبو كنا كلا وركرا من تقو غزوة الخندق نكدي إبا فوكو كافرو بلجرين فرلا نيموكا كالا كرا كلا منا وفرلا كافرو كالا كرا نينانا والما دبا كما وتسكا فوشين فلاما على يود فوعيا لبين بنا كل يود
te kafir la ni kafir ka layru min dafa aba dafa ere ka intérêt de kama ikamate ala kamate adamadiya ere kamate mami malayru dafa na damasani nyonche oto dafa damasana ka joni nyonche oto dafa la abada layru dafa baliya alakra sallallahu alaihi wasallam ay hajjati munafiqiyai jabal mau akakangan kurusha layru kauna alakra kula dina liman la amanata ودينا تمالا layru temmai mami layru tala kodana ya toka wadina temma bulu mami no yasro dana ya tati jamaka ni aya labani ay majama fala wala labanduna bita bedamina ambulu wa yawmi ambe masata ala dini ala kafam yandi ambela jinema fadal فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. ألكو الأكرم صلى الله عليه وسلم نيف فنصر كافر جمكل منك فشرد بهم جليك أولوكا كنان نوياك نيف فنصر كافر جمكل منك كليرولا فشرد بهم إكا جليك أولوكا منا ما من بين التويرولا ما من من الكفة وبواجل كانسر وكانوا كسان إسلاميين وتنا نيدويا تكشي إسلامهما دبل مو على رسول الله عليه وسلم على بالك نمن تون للشو كلكنك إجو كلتولا هنا نتولا ده ما من قلنا يسرى بفا دين كما إفنا بوتي لما نوفنيا سريبا فا دين كرتلي كما هنا نتولا ودكوا سا مساتعلكو نيه فنغسر كافر جمكلو منك كليرولا ده فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون ما من بي نياسر كليرولا إكفنا دباكا كلياك كنا نغياك أتيلا ما هوكا ما من تكليرون نده نوي كيفار ياسر وبنا مبيرني تاشي جامانتا كشي إسلامون إسلامي أما أتنا نيدوياك إسلامي على أتنا إسلامون كتلونغ فنيه أتنا إسلامون ك أبولو كنو فنجي أبنا سران دي إسلامي ما أتسوما نيدويا تناي على رسول الله عليه وسلم على بعضهم كفوهين من مالا مكرم من مالا ودكو سوارا قواما ناي كافرو سرو كليرو لكا سيسرو كا أكنا نوغيا كالا بيو أكا كلياك مامون تي ولو بنا مبيريني تاشي سرو كوي كنا وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء. سبحان الله. لير الدفع حليني كافرني نيونتي على كوكا دفع إسلام نيونتنا mam yirati islambe pew ala ko kalay de dafa jama jamfa de manga bomma da kashi islambe kama wal islambe ama ala tofa ala ko ala krama ayinga wa imma takhafanna nisrana
mado ka janfanye israna ko be ni janfa o koroye di ne balma ambora ka kibariya min fosi sa wala damnela iya do ko nyongona be ale bolo ko layru bawni nyon cha be ni janfa yana kata fo ko islamu yen janfa kam ni ko madamne ajiya tigilama yika fo ko layru tawni nyon cha akana blaguna ko layru be kofe aka kila kata fo ko islamu yen janfa o janfa mi me bo kafri da kashi awma ala ko kale tofe o kuma kam ni ko damne fam bi ilayhi ma ala sawa layru kan korole mimbe awni nyonche nu te ka boasrafu be ka janfa di doala u kibariya abela jilin ka ke dunia kilina ka fo layru tawni nyonche abeka damake wala uluka do ko layru tei aw ida fana ka do layru tei janfa ko kuma kana boddo da ka shindoma o de ko sala ko fam bi ilayhi ma ala sawa u ka layru fiyo kai iko ka layru tuma abela jilin ka ke kibariya kilina ka fo layru tei nay mi mo soro mi mo fagade be debalmo janfa ka bo kafri da ka shin islamuma ala to de fe o de ko so ala ko ala krama layru abawni min cheka korode nu te ka bo asrafe ni aw fana yusra aw benu faga afuye abela jilin ka ke degré kilena dunya kilena la kilena ka fo ko layru tawni nyonche inna allaha la yuhibbul kha'inin inna allah عليه ألا لا يحب الخائنين من يجام فانشي كالي على توتي لما وفي جامفا على كوكاتو فلا إمانا كما فهم فيني جامفا دبي إبلو على كوكاتي جام فانشي فلا سبحان الله دبل مو janfan min no be adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ baarako la nafoloko la jamana pilasiko la jamana fɛn min kalifarila o ko la o ma ka ca dɛ janfako t'an bolo ko yɛrɛ ye bilen tuguni i bɛ maaw ka nafolo janfa i t'a dɔn kojugu yɛrɛ don o bena ɲini ka kɛ cɛya ye o bena ɲini ka kɛ karisa ye cɛkisɛ ye subhanallah walifɛn tarakili walifɛn tunɔmini o de ye cɛkisɛya ye ni diɲɛ laban in na ala kan kisi an ma si ma ne balima alakira sallallahu alayhi wa sallam ala filɛ ka diya na mantɔw ye inna allaha لا يحب الخائنين جنفانشي قالت على توت إلى ما وفى والفعل باسيات إلى موما ويادم كلولوي وتسرى يقولوا لهرا نفلت ما قولوا لهرا كنك صوتي بولي ككولي ودبي يوما ولي جوما على باتشك بوري لكادي أتي إلى موما نحكتين نعلم بكوك حكي ala b'u ka jurumu ɲɔgɔnna o tigɛ ka fara e ka jurumu ka k'i lata tasuma kɔnɔna la ne balimaw tiɲɛ na selibaliya ye kafiriya ye tiɲɛ na musirikuya bɛ maa lata tasuma kɔnɔ nka walifɛn tigɛli ka walifɛn janfa n'ala ma yafa i ma a b'i lata tasuma kɔnɔ dɛ a ka kan maa ka hakili to a la a ka kan maa k'i mabɔ a la awani maa min ko k'a ka dusukun suma sɔrɔ o kɔrɔ ye di ala k'i e ɲɛ suma diɲɛ in kɔnɔ yan ka baloko ɲuman d'i ma n'an ko ma ko belle-vie ka barika don i la ka barika don i kɔ la i bɛ walifɛn ye k'a tɔ ye maa o maa ɲɛ tɛ bɔ walifɛn na ka maaw janfa wallahi hali n'i balo la ni diɲɛ bɛ natalen no i la i bɛ balo dusukun kɔrɔlen in kɔnɔna la
ibe balo duskone koroneno ibe balo barka de foshileno ka boyla wa barka foshileno ka boy kola ibe sa ko nyumante soro mi me blay ko mona wal fen jam fali kama masata alaykum inna Allah la yuhibbul kha'inin kali ala te jam fanci fe wa la yahsabanna alladhina kafaru sabahu innahum la yu'jizun mamuno kafir yara ala ko kana jigiya u kana biskiya ka foku tara kan dange o kuma koraydi kele folo min gara no ye badri kele ay chama fala ni suran kele inkono dugu ko se ka tamma mun ko yema biolon fla fra wala dugu ko se ka tamma mun ko yema biolon fla nyina mamina wala uluke joy nga mabbe masurale do bulla munum bulla la fleka kumolu de kan ku kana miri ka faku taraka dange ni masro ki ke joy I masro ka fa ibe to nyina may bono ni sara do mi be ala so nyai ala ko mamuno me kafri ala no masro badri dona ku kana miri ka faku taraka dange ra ayu kono miri mataka dange innahum la yu'jizun awala ko tali ala kenya foi la nyina ma ala dan fan shite mim se ala kenya ajariya majibe do ala kadafa isona ifana dan fan shite mim se ala kenya kokoda isaya itseki ramine kabola mashite mim se ga ramine kabola o kuma itseka takalanda itseka ala kenya foila qa min katiyai chiyai noi alai ibita ki monton ki do de ma dan veshite mim se ga takala to innahum la yu'jizun ala ko taale ala kenya foila uku sabo ke dra sayamanu sura ubita ko ti ala de ma wa kafirun baynu masra badri do kana miri kana jiya taraka dange utane ala ke utseka takali ala wa aniddu lakum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum nabal maut ayam min kalalim flasisa alabba rabbaliya odi kafiru benye doslamewla je kafiri benye doslamewla mona ni aya ila barabaliya kama je bela jile me kasra mamunu nye ulu dini aya itakala bara nemma do togo fora jina beba fa nunu ye puissance yeda mona labe mi bulo kam matenya dona kula matu jashi mata sabukula bebe sramnye mona danto tada fembi bulo kala minana o kam ala flako defan qur'an konala وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ alakra sallallahu alayhi wa sallam ini mantum ay laben total laben dafali fangasraka ayuta ka kafiru kumenai ayu laben dafaka kafiru makonona subhanallah ala de ka kuma fle qur'ane balmo ala ko kangal labeni sabati ka kafiru kumbe forsu sraga
fanga dafalena mastata'tum min quwwa absika fanga fi labara ka labbe ka kafiru makono na yala ko ka ko de kay amalmo jemo be san jamana nyaw be siran nyamona ni minay mu bulo bom nucléaire bu bulo bom chimique bu bulo ni mu bulo odiyatu maw be srakunye no be islamo bulo ambalman klonga mimbe ka islam ya labbi be kala ga kabako ba ala go kawne galla benta o kasrawnya aw ne bala kasrawnya o de be minan sallallahu subhanallah e kanga mamin kele o kam minan dilane kele kama be ka to sawbulu e biso tigila tugudi islamu flow o mashiba de konola am flow gele de kono ne jamana do to fora be ba fa anu yan tu shabri be bonni ro jisi u dantu te ay kanu miri minam mu bulu kele minan o drondero وعلى فلكو دي فايا قرآن قرآن وأعيدوا لهم ما استطعتم من قوة فرشوا النشيا ب أيا لبنا يا كاس يا كجبو مقرا نبلمو وكم نسلمو فندمدو أمي فلافو كتمام جين فانتان ناني بلا جيلين فيه ka fomma kele ne femi islamo nyamai kam no khalifa ya bina ka muslim ya kono islam ya tura tungarange ala islam nyam wo kasro ji fantan nani befe no gongo islam betu umbe bonno fa kam no de dablala islam o gra tungarange ji fan befe aflana injuma ni balmo islamo kangal la bemita ayam bolo jibe wala benkola ayam ire labla kama ayam bolo jige o kama madama ebe kati jugu de bolo fensa et se kase so jugu o kama bada wani bal mu'ala flaki kan to ama ayam kono kangal la benke ala kra ko golla bem min kabuni la bembe وجيبك مرشو لفنكم بي ألا إن القوة الرمي سبحان الله إلا كنو فرشو منا كبني فرشو باي ودي فليلي أو كي تويرو جام فيك فليلي كي على كراني فو حديث الله وكلني بيبي كي تويكا جمانا kalla benke ka tafli jamana warala be fili de ala innal quwwata ar-ramiy illa kunu tieno forshu la forshu o bisrani fil lisrani akrakati sallallahu alaihi wasallam awani balmo jihadu te binjena ka kafri to du kolokola neslamo yo bolo jigi kloni be kaslame ala wasigata alakrako sallallahu alaihi wasallam kudun no benake alim mantum be blanilla ala yalaw ku be kayna fo dumini gelaw be nyong wele kana dumini tasama de dumini sigira karsa ay nanga dumini ge bebeni sigi dumini menanka kini rotke kamala kalim mantum be ko tola yahudiya bu sahoke ana jivu nasaraw olu fana bala usaho keslam yala shuni kle wante dinala o fana bala usaho kala mona farfuti ana famate ana ala de ko kangal labenta ala de ka mafleka fay mastata'tum min quwwa ay laben dafalinita farshuni fangasraka ka kafiru kumbanaye wa khairu kele damine donte kele minan sando inde
kelen minan be sanga bula yani kelen cɛli wa min ribatil khayl halako ka ka so siri ka bila ni so ko te bi katri plan munun be yi miki munun be yi avion munun be yi olu be ɲini ka bila de anw ta kɔlɔlɔ dɔ kɔnɔ ni ye bi kɛlɛ cunnen waati min ko kɛlɛ minan ka ɲini o ta waati ye dɛ a bɛ ɲini de ka fɔ kɛlɛ ɲɛ ni kɛlɛ bin'i kan i b'a ta k'an bila ye o waati kɔnɔna la wa min ribatil khayl ala ko k'aw ka sow de siri ka bila k'a degi soboliw la ka so kɔ ka bila kɛlɛ mana cun don min i bɛ yɛlɛ a kɔ la ka taa jugu kɛlɛ n'a ye wa kɛlɛ minan minnu bɛ bi n'o ye helikow ye n'o ye avion ye n'o ye chariot ye olu bɛ ɲini ka bila ni kɛlɛ cunna o bɛ ta ka kɛlɛ baara n'a ye ala ko wa min ribatil khayl ani ka sow siri ka bila turhibuna bihi aduwallah a b'a la jugu lasiran n'a ye a b'aw yɛrɛ jugu lasiran n'a ye ala jugu ye kafiri de i n'a fɔ an y'a fɔ sanfɛ cogo min na aya kelen in kɔnɔ page kelen in kɔnɔ ala jugu ye kafiri de maa min ko k'a tɛ ala ko la o de ye ala jugu ye ala jugu ye yahudiyaw ni nasaraw ye maa min tɛ diinɛ la o de ye ala jugu ye a b'olu kɛlɛ n'a ye awa a b'aw yɛrɛ jugu fana kɛlɛ n'a ye wa akharina min dunihim la وآخرين من دونهم أني ما ورا وابولو فنا كلناي من بدون نتوما ابن عباس يقول ما ورا جمعي ويم منافقودي أو تودون على بدون الله يعلمهم على بدون كبار جلا أبا جبو كلناي أبا لا جبو كلناي ma wore munun be n'olu tɛ jugu ninnu bɔ u bɛ jugu ninnu duguma a b'olu fana kɛlɛ n'a ye ibn Abbas ko k'o ye munafigiw de ye aw t'olu dɔn koyi Allahu ya'lamuhum ala de b'olu dɔn ka da kan olu ta b'u dusukun kɔnɔna la munafigi mana dɔn k'a fɔ bisansi min bɛ silamɛw ni silamɛya la tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ siran silamɛw ɲɛ k'o gasi sigi a b'a ka kafiriya nin bɔ a dusukun na sa nka fɛn dɔw bɛ a tɛ sɔn k'a kɛ silamɛya la wa siga t'a la a tɛ munafigiw dɔn u b'an cɛla nka an t'u dɔn ala ko k'olu fana bɛ lasiran n'a ye a ye labɛn de ta ni force totale ye a ye labɛn de ta ni kɛlɛminɛn totale ye a ye labɛn de ta ni kɛlɛbilanw labɛnni ye ka bila k'a degi kɛlɛ la ka kɛlɛminɛnw fana san ka bila jamana si tɛ yen ka gasi bɛ sigi diɲɛma yɔrɔ fo k'i ka poids dɔn n'u y'i ka poids dɔn k'a fɔ tiɲɛ na nin poids in bɛ karisa la force sira kan walahi gasi bɛ sigi nka n'a bɔra ko poids t'i la bɛɛ bɛ tulonkɛ i la ka tɛmɛ masa ta'ala ko wa akharina min dunihim maa wɛrɛw kafiriw olu ko tɛ u bɛ kafiriya duguma o kɔrɔ ye bi a jugu minnu dalen don kɛnɛ kan u b'olu duguma n'o ye munafigiw ye la ta'lamuhum aw t'olu dɔn koyi Allahu ya'lamuhum ala de b'olu dɔn ka bɔ aw cɛla olu fana bɛ bila siran kɔnɔ n'a ye labɛn ta ka bila wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun kɛlɛ tɛ se ka kɛ ni nafolo tɛ dɛ ayi a tɛ se ka kɛ n'o tɛ ala ko k'aw ma foyi nafa ka di kɛlɛ in kɔrɔtali sira ala ka diinɛ kɔrɔtali sira kan kɛlɛ labɛn na fo ala ka baraji dafa ka di aw ma fo ala ka sara dafa ka di aw ma maa si t'a bɔ k'a di ala ma k'ala b'i tɛgɛlankolon to ayi ala t'o masa ye ala ko k'ale t'o masa ye k'a bɔ k'ala ka diinɛ kɔrɔta n'a ye
كالك الدين الدمناي يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون كالي على باب رجي دفك دي أو ما علي على تاوتن فوي لا درون مكلي إتابو كالك الدين الدمناي كالا بالنغلوم لا وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه أو مفوي بوكا دي على الدين دمسركا فلك الدولان هنا على دي غرزياتي أو نبالماو جهاد لبن مكنين نفلم بي على كوي بمبم بو على كدين بكرتن نفلم بي بمبم بو على كباسر دفاك ديما أتي تنيا سركا على مسكال ذرة إتابوك دي والله فلك براجي ديما أتي تنيا على وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله وإن جنحوا للسلم فاجنح لها نيو جنة كتسلم يما كتير كلما kata dina ima fajina halaha ika son bolo ika jenga ka farauka uye kafiriya ni nabla ka dina kela in nabla ku ka yira kolo yira ku ka silamaya yira ku ka son yira ika son ka farauka ika na fo k'i be dama tɛmɛ o la o de wa in janahu lisalmi n'u y'u jɛngɛ ka taa kisi sira fɛ ka taa silamɛya kuma fajina alaha i fana ka sɔn ka fara o kan kana fɔ ko diinɛ in ɲɛsiranya an fanga de kama o donna a la n'u sɔnna ka ban e ka sɔn ka sɔn na kana ban k'a fɔ k'u sɔnna hali n'i y'u kɛlɛ i bɛ k'u kɛlɛ o dɔ sɔnna o ko tiɲɛna an sɔnna an y'an yɛrɛ kolo sɔn kolo la e kana fɔ k'i bɛ dama tɛmɛ k'i ban ayi kan'o kɛ alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka sahaba dɔ bɛ yen u b'a wele ko Usama sahaba funankɛ dɔ denmisɛnnin o tora kafiriw kɛlɛli la Usama ye bamuru bɔ k'a kɔrɔta kafiri dɔ sanfɛ a ko la ilaha illallah a ko masi tɛ yen min ni bato ka kan ni Ala tɛ a ye yɛrɛkolo yira a ye silamɛya yira Usama y'a to la ka bamuru ni jigin a kan k'a faga a ye nin kɛ sahaba min ɲɛna ko Usama seriyalen kɔfɛ ni Ala ye bɛ bamuru jigin a kan a ko bamuru ɲɛsiranya de y'a bila nin fɔli la n'o tɛ silamɛ tɛ sahaba ni ko wallahi n bɛ kuma nin ɲɛfɔ Ala ka ciden ye a sera Alakira ma a y'a ɲɛfɔ a ye Alakira ye Usama wele a ko Usama maa seriyalen kɔfɛ ni Ala ka kelenya ye o bɛɛ kɔfɛ i bɛ bamuru jigin a kan la ilaha illallah min n'a y'o fɔ i b'o bila min lahara i ka bamuru jiginnen a kan i b'a bila min Usama ko don ale miirila hali ale ko kana na tiɲɛ na a nimisara a ka kɛta la ne maa ye yɛrɛkolo yira a ye silamɛya yira o de ye ko kɔdan ye kɛlɛ kun y'o de ye juguya wɛrɛ tɛ yen o bɛ k'i kɛlɛ diinɛ min kama o k'u sɔnna diinɛ la i b'o fara mun na bilen tuguni wa in janahu lisalmi fajnaha laha n'u ye yɛrɛkolo yira u y'u jɛngɛ ka taa yɛrɛkolo sira de fɛ sɔn bolo la ka n'u kɛlɛ ka n'u faga o kɔfɛ anw ka jamana ta t'o ye dɛ dɔ bɛ taa bi togoda dɔ kan misiri bɛ yen maaw bɛ seli la maaw bɛ Alako la su ni tile k'u fa ni diinɛ tɔgɔ ye diinɛ jumɛn y'o fɔ diinɛ jumɛn y'o fɔ ne balimaw
silamɛya kɔni tɛ alakira sallallahu alaihi wasallam n'u bɛ taa dugu fɛn o fɛn kɛlɛ n'u ye misiri wele k'an bɛ dugu la u t'o dugu o kɛlɛ bilen togoda bɛ an fɛ yan misiri tɛ wele min na togoda dɔ bɛ Mali la yan misiri tɛ min kɔnɔ o man ca dɛ o kuma fagali min bɛ ka kɛ ko yɛrɛ nɔfɛ ko do n'o tɛ diinɛ ta tɛ ala ko wa in janahu lisalmi n'u y'u jɛngɛ ka taa yɛrɛbolo ni kisi ni silamɛya ma fajinaha laha i jɛngɛ ka fara o kan sɔn bolo o la ka n'u kɛlɛ k'u faga u kelen kɔfɛ ka yɛrɛbolo yira fadal n bɛ seli wele Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la وتوكل على الله alako kaka jigi sɛmɛ ala la labɛn bɛɛ talen kɔfɛ i b'i jigi sɛmɛ ala la ka se tɔ to ala bolo jigi bɛ sɛmɛ ala la waati jumɛn adamadenya fɛɛrɛ bɛɛ talen kɔfɛ i bolo ala ko ma suratu ali imran وإذا عزمت فتوكل على الله جيدا على كان وبكواتي جمع تكنغان كوفي وكرايدي أدم الدنيا فيرب ببتاي بلو فلو كسلوكي جيدا على ديكا لبالمو كي جيدا على كان إكان سلوبيا ميتاي موكا أحمد دفا فلو ده عمر بن الخطاب مردو كيوسي مصري كنا كو بولو داو سنغا كو جيكي سمنا على لا عمر كو